dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ muso ye furusa ɲini muso ye furusa mais cɛ ma jɛn n'a ye an yɛrɛ y'a cas dɔ ye muso yɛrɛ taara furu mɔgɔ wɛrɛ ma parce que cɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la cɛ ma hali sini cɛ ma ja o cɛ kura mun ye muso in furu yala halisa furu in bɛ jate furu ye wa walima cɛ kɔrɔlen de ka furu ye furu ye o bɛ dépend muso ye furu sa ka bɔ cɛ bolo cogoya jumɛn na ni cogoya mun ye khulu de don wa tari jumɛn i b'a dɔn furusa bana bɛ cɛ la o b'a la nin cɛ in furu gɛlɛyara an ni ɲɔgɔn cɛ n tɛ ka nin ka furu kun bilen a ka tɔɲani bonyana a ka dansago bonyana n tɛ ka sigi a ka furu in na a bɛ ka n tɔɲa ni muso ye furusa ɲini o la furusa bɛ daga ye hali ni cɛ ka sɔn t'o la o don o don e bɛ muso bugɔ ka farikolo bɛ tigɛ tigɛ n'a ka mɔgɔw tɛ maalankolon o bɛ sɔn k'u den labila wa fɛn fitinin dɔrɔn i b'a gosi k'a ɲiw bɛɛ kari est-ce que o ye ko ɲɛnama ye wa usasi nin bɛ tɛ yen wa an bɛ bɔgɔli kɛ sisan de sisan bugɔli muso bɛ bugɔ mais ala kira ye bugɔ cogo fɔ a la ni muso ye bugɔli ko kɛ kankari bɛ da nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ n'o ma bɔ o tuma na bugɔli bɛ yen mais fɛn o fɛn ni i bɛ berew ta i bɛ lɔgɔ berekew ta i b'a bolow kari i b'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ni mɔgɔ bɛ o muso in kɔni na somɔgɔw b'o la o somɔgɔw kan k'u denmuso defa o tuma na ni furu sara o cogoya in na hali wari tɛ sara cɛ ma wari tɛ di cɛ ma koyi n'a y'a sɔrɔ kolo dɔ fana an delila k'o fana fɔ ni o fana don muso bɛ cɛ ka wari d'a ma ni o si tɛ muso n'a ka mɔgɔw de ka baga cɛ ma ka muso bɔsi a la muso yɛrɛ fana kɛra muso laafulen ye a tugura a bamuso ka ko kɔ o taara a diyagoya don furu kɔrɔ la k'a sɔrɔ furu kɔrɔlen o bɔli sariti ma dafa muso bɛ jɛnɛya de la mada ma b'o furu kura in i y'a faamu ala k'an bɛ sababu ala k'an kisi Ustaz o tɛmɛnen kɔfɛ an balimakɛ ye ɲininkali kɛ ko ni maa mun ye seli fana seli i ye arakan 4 seli i ye 2 seli ka tahiya kalan ka tila ka 2 wɛrɛ seli i tun kan k'i sigi ka tahiya kalan mais i ɲinɛna ka wuli arakan 5nan i wulitɔla dɔrɔn i hakili jiginna i sigi i nɔ la ko yala e kan ka baara kɛ wa Ustaz a bɛ komi nin tigi ka ɲininkali n y'a faamuya tɔ n bɛ segin a kan n'a y'a sɔrɔ a y'a fɔ ten seli fana ye joko 4 a y'a seli ka dafa mais a kun kan ka sigi laban min na joko 4nan kɔfɛ k'i sigilen to ka tahiyaw kalan ka lamasaliw kalan ka duwawu kɛ ka na salam bila ale ye joko 4nan dafa tant k'a ka seli fori ka salam bila a wulila k'a bɛ 5nan kɛ o de don wa a kelen ka wuli yɔrɔ min na k'a bɛ 5nan kɛ a hakili jiginna na ko joko 5nan de ye nin ye seli fana ni lansara dun ye joko 4 ye a y'i sigi o yɔrɔ bɛɛ la a ka ɲininkali bɛ yala a kan ka baara de kɛ a taara a kan ka kabila de kɛ a kan ka baara de kɛ joko 4nan kɔfɛ a wulilen ka jɔ min kɛ dɔ de farala sali kan hari n'a wulila ka jɔ ka segɔni 3 dɔrɔn kɛ a wulila ka jɔ a ye opération dɔ kɛra ka fara sali kan a yɛrɛ de fɔ ko a wulila dɔrɔn de k'a hakili jigin madame a wulila k'i tilen wulili ye 2 ye i k'i bɛ wuli i bɛ sa ni dugu cɛ o tɛ jate wulili ye i bɛ sigi nɔ la i bɛ sigi nɔ na i bɛna wuli yɔrɔ min na e bɛ sa ni dugu cɛ i b'i sigi nɔ na o tɛ jate erreur ye kabila t'o la baara t'o la i hakili jiginna a na o y'a sɔrɔ i ma wuli fɔlɔ i wulila ka tilen ka ban a banna i bɛ baara kɛ naam ala k'an bɛ sababu ma n bɛ yarabi Ustaz i filɛ ka jɛngɛni mun fɔ tan an balimakɛ dɔw bɛ jamana kɔ kan a ko gɛlɛya caman y'ale sɔrɔ ale bangebaga cɛman kɔni ye pression k'ale kan kosɛbɛ dɛ ko ka taa moriw fɛ yen nɔ ale ma sɔn a ye fɛn sugu bɛɛ kɛ ale ma sɔn finalement fa yɛrɛ de wulila ka taa den ka ko ɲɛɲini moriw fɛ yen nɔ ale ba de y'ale wele k'o fɔ ale k'ale dusu tiɲɛna don dɛ o kama n ko e ŋaniya tɛ foyi t'ale la o a ka duwawu kɛ a masa ɲɛ dɔrɔn ala kana fatu nin cogo in na n'o tɛ n'a fatura k'a to nin cogo in na a masa do dɛ mais a tɛ bɛn hali seli ka k'a su kan mɔgɔ o mɔgɔ bɛ taa baara la somaw ni moriganaw fɛ yen n'i fatura o sira in kan
a tɛ bɛn kasanke ka k'i la a tɛ bɛn seli ka k'i su kan Allahu akbar. wa i su man ka don silamɛw ka su don yɔrɔ fana na naam i su man naam ala k'an bɛ sababa ma a ka duwawu kɛ an masa min ala k'u kana yanni saya sen tɛ naam i ka nɔgɔya k'a ye nɔgɔya in de bɛ se ka kɛ wa sababu ye a sahibuma ka fi kalan. dunya ma'rufa waghfir lahum janaha dhulli min ar-rahma kuma ɲumanw f'u ye kuma ɲumanw f'u ye nɔgɔyala ani hinɛ ni makari la naam Kosɛbɛ. o de ye nɔgɔya ye Kosɛbɛ. Farawuna tun ye dugawuden de ye u y'a fɔ cogo min u k'a ye fɛn caman k'a ba ye ala k'an bɛ sababa ma. ya kuma dɔ tɔɲanikɛla dɔ bɛ ala b'a dɔn a bɛ n'o halaka a b'u to yen u ka fɛn bɛɛ kɛ parce que ala ye masa min ye a b'a dɔn n'a ye e minɛ i tɛna tila a la a tɛ kɔrɔt'i ma Kosɛbɛ. i fanga bɛ se mɔgɔ fɛn fɛn na n'a b'i bolo i komi n'a fɔ mɛnɛmɛnɛ est ce que e bɛ kɔrɔtɔ o ma Ayi. tɛ kɔrɔtɔ o ma o. a b'i nɛgɛ dɔɔni إن dɔɔni الله n'a لا ye sɔrɔ. يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته نعم Allahu akbar. تتلالا a bɛ komi i ka sokɔnɔ ɲinɛ. نعم وقرأت كابو كاغا دعاء دجا دياتو أسيرا كمغو تونيا لا أيرك كفصاني أنا كبركانتانيا أنا كنا جون كنا غويا ودي أبلا تونيا بينا على ما أبلا لا إن الله لا يأمر بالفحشاء نعم Kosɛbɛ.